Foli ani tanuni an bɛ o lase Mali Actu filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin waati na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka foli bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma. Bi wula in na ni an balimakɛ bɛ ɲɔgɔn bolo fɛn min ye Aziz Traoré an ye tamakɛ bi ka se a ma walasa an n'a ka se ka masala jamana situation kan actualité bɛ jamana kɔnɔna la kibaruya min bɛ jamana kɔnɔna la fo ka taa se i b'a ye k'a fɔ ko kanko Aziz bɛ ka to ka na ni a ka hakilinaw ye. Ale yɛrɛ bolo jamana kan ka gérer ni kan min ye an n'a bɛna segin bi tuguni ka masala o kan halisa a ka se ka hakilina di maliyɛnw ma ka se ka faamali ɲɛfɔ maliyɛnw ye halisa cogo di bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tɔmɔta sɔrɔ a kɔnɔna la Aziz i n'u la. Ba n'u la. Folikan jumɛn b'i bolo ka lase Mali Actu filɛbagaw ma nin waati in na. Bon bɛ e yɛrɛ fo kosɛbɛ i ka tagama na ka Mali Actu kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔrɔ ani Mali kɔ kan an b'a ɲini u fɛ k'u n'u ye diya ninnu sɔrɔ k'u cari kosɛbɛ u ka partager mɔgɔw k'a sɔrɔ sabula an bɛ waati min na sisan an mago bɛ ja ka cari kosɛbɛ jamanaden fanba k'a faamu f'a ciw ka lase maaw ma an bɛna minnu tɔgɔ fɔ walasa an bɛ laɲini minnu nɔfɛ a bɛ se ka sabati. Ayiwa Aziz o diyara an ye kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ sani an ka don babu kɔnɔna la actualité min bɛ yen nɔ an bɛ don min na i ko bi k'i défrayer la chronique o de ye i b'a ye k'a fɔ ko an dafɛ jamana Côte d'Ivoire olu ka sɔrɔdasi cɛ 49 i b'a ye k'a fɔ ko olu welela aéroport international président Modibo Keita la. I b'a ye k'a fɔ ko a kumaw cayalen don kosɛbɛ dɔw ko k'a fɔ ko gouvernement communiqué yɛrɛ y'a jira ko mercenaires don k'u nakun ye k'u kana jamana déstabiliser dɔw y'a jira k'a fɔ ko fɔnkɔɲɔgɔnkɔ de bɛ a ko la fili bɛ papiers la kuma caman fɔra a la Aziz i bɛ jateminɛ kɛ kosɛbɛ i bɛ ɲinini kɛ kosɛbɛ e ye mun de faamuya 49 militaires ivoiriens ninnu ka situation in na. Bon i ka o ɲininkali diyara n ye a kuma mankan cayara kosɛbɛ fo mɔgɔ a nana kɛ dɔgɔyalimaw ni fɛnw yɛrɛ dɔrɔ a la mais olu ti ba la n kɔni bɛ min kɔni dɔn an bɛ yɔrɔ min na i ko bi mɔgɔ fila tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ a kan ko sɔrɔdasi ninnu ti mɔgɔ 49 ye o tɛ u minɛna ko ordre de mission t'u bolo o tɛ gɛlɛya s'olu si la maintenant jamanaden fanba bɔra ci in kalama cogo di tile 2 ka taa bila tile 3 kɔnɔna na donc o yɔrɔ la an bɛ segin ka aw fo kosɛbɛ mɔgɔ min fɛn fɛn bɛ video kɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka Mali video mɛn bɛɛ lajɛlen fo u ka o ko in diyara ne ye kosɛbɛ parce que u ye jamanadenw kunnafoni forobakan na o tɛ mais ko yɛrɛ laban ye mɔgɔ minnu ye ni olu yɛrɛ de ni sɔrɔdasi 49 ninnu bɛ kuma olu yɛrɛ kumana kan na jamanaden fanba ma min faamu donc o kɔrɔ ye en Afrique autorité yɛrɛ de bi insister la ka population bila dans l'ignorance ka balo a la cogo di. a jateminɛ kɛ i b'a ye yan de an ka autorités bɛ balo jamanaden fanba ka faamuya dɔgɔyali la o ye jumɛn ye mɔgɔ minnu bɛ sara mɔgɔ minnu ka warimisɛn bɛ kɛ k'e sara e bɛ kuma n'olu ye kan na olu ka wari bɛ don sira la olu yɛrɛ t'a dɔn a bɛ ka don yɔrɔ min na donc o kɔrɔ i bɛ ka balo ka kunfiya de la i bɛ ka balo ka faamuya dɔgɔyali de la donc u ka laɲini tɛ an bɛɛ lajɛlen ka kɛ kunnafoni sira kelen kan walasa an ka bɔ jamana ko kalama an ka dɔn an ka nafolo bɛ don nin da fɛ a bɔra nin da fɛ o de la ni videomaniw ye video kɛ sisan hali n'olu ye min fɔ video kɔnɔ ni o tɛ o sigilen tɛ kala kan kosɛbɛ jama b'o de ta parce que jama y'o de mɛn min ninnu yɛrɛ bɛ n'olu ko bon u ko ta n'o ye gouvernement mɔgɔw ye olu yɛrɛ bɛ kuma kan min na jamanaden fanba yɛrɛ t'o mɛn donc o ye fili juguba de ye ko in na donc an bɛ segin tuguni ka aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw ka cɛsiri la video kɛra fɛn fɛn bɛ o si kana o bolo jigin donc u ye fɛn fɛn fɔ sɔrɔdasi ninnu ka ko la an y'a bɛɛ mɛn an tɛna dɔ wɛrɛ fara kan cogo sugu dɔ la parce que a kɛlen don mankan ye donc ni autorité mɔgɔw y'a bila da min na an b'u kɔ yen nɔ. Ayiwa Aziz o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ segin ka na kanko la Mali kan ka ca i n'a fɔ a siya ka ca cogo min na nka e y'a jira k'a fɔ ko bamanankan k'o bɛ se ka kɛ kan ye an bɛ se ka baara kɛ min na i b'a ye k'a fɔ ko maa caman y'a jira k'a fɔ ko cogo di a bɛ se ka kɛ bamanankan ye étant donné que kanw ka ca munna bamanankan dɔrɔn bɛ ta o kan ninnu camancɛ la k'a kɛ an ka baara kɛ kan ye e yɛrɛ bolo Aziz. Ok bon i b'a dɔn ni tiɲɛ tɛ somɔgɔ fɛn ye quoi ni tiɲɛ b'i kun kan fɔ depuis Mali ye yɛrɛma hɔrɔnya ta Modibo ye échec ta yɔrɔ min na dɛ i filɛ k'i da to o de la nin ye ten mais n t'a dɔn n'i yɛrɛ b'a dɔn ko yen don Modibo ko Mali ye yɛrɛma hɔrɔnya ta k'a ma mɛn ko Mali bɛna baara kɛ ni français ye fɔlɔ ko taalen ɲɛfɛ k'a b'a yɛrɛ ka kan sugandi depuis ye Modibo ye échec ta o Modibo y'o fɔ ka tila ka san 8 de kɛ a ma se ka Mali kan foyi sugandi bon ka i to français ka kan kɔnɔ mɔgɔ minnu ye kalan kɛ français la Modibo yɛrɛ ye français ka fɛn fɛn gɛn a ka armée a ka wariw olu bɛɛ tilala ka segin ka na i ɲɛ bɛ fili yɔrɔ la et puis Modibo y'a ka cɛya kan bɛɛ lajɛlen fɔ kan na faransi bɛ kan min mɛn ka tɛmɛ Modibo yɛrɛ dɛmɛbagaw kan
Thomas Sankara tun b'o kɛcogo kelen na donc an bɔra yen nɔ an nana Musa Tarawele olu ka waati bɛɛ kɛ o ma ye Alpha y'a ka waati kɛ o ma ye ATT o ma ye IBK o ma ye bon ni dun ye kan in ta ka filɛ kan ye français de fɔlɔ min ye erreur ye o français min bɛ Mali constitution na o de bɛ Mali kɛ francophone ye o de bɛ Mali fana kɛ colonie française ye ɲɛ b'a la n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn faamu ɲɛ b'a la kan min b'an bolo nin ye k'o ye français ye o kan in de b'an kɛ colonie française ye o de b'an fɛ an kɛ tuguni ka France fa don franc de colonie française d'Afrique Faransi ka farafinna jɔn jamanaw ka wari donc hali wari in fana gulonnen bɛ kan in de la quoi wari in fana gulonnen don kan in de la parce que kan min b'i ka constitution na o de bɛ sɛbɛn i ka wari kan maintenant an ye kanko kuma fɔ ka n'a ye mɔgɔ minnu bɔra ka taa tunga la olu y'a ye Europe jamanaw bɛɛ gulonnen don ɲɔgɔn na mun tɛ ɲɔgɔn ka kan fɔ Asie jamanaw tun colonisera parce que mɔgɔw fɛ ko colonisation danna farafinna de farafinna marala cogo min na Asie jamanaw marala ten i n'a fɔ Inde ninnu ni Indonésie ninnu ni Vietnam ninnu donc olu bɛɛ bɔra hakili jɔnya kɔrɔ ni yɔrɔ jumɛn ye mun de la olu bɛ ka taa ɲɛ k'anw to u ka kalan ka ɲi n'an ta ye u ka jamanaden fanba bɛ hɛrɛ la n'anw ye u ka coup d'état man ca i n'a fɔ anw u ka tunga man ca i n'a fɔ anw u fanba tɛ sa ji la san o san i n'a fɔ anw farafin mun de bɛ k'a kɛ donc u bɛ ka mun de kɛ anw tɛ ka min kɛ ne fana y'a ɲɛɲini komi ne yɛrɛ bɛ ɲɛɲini kalan de la kelen kan bɛ jama de ko fɔ la langue implique le peuple donc n'aw ka kan tɛ aw ka constitution na o kɔrɔ ye ko aw tɛ yen mɔgɔ minnu ka kan bɛ yen aw bɛ dɔnniya sɔrɔ olu mɔgɔw de fɛ aw bɛ olu mɔgɔw de ka fini kɔ minɛ olu mɔgɔw de b'aw bololasɔn diɲɛ sɛbɛkoman bɛɛ la olu de bɛ don aw ni diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen cɛ i ɲɛ b'a la bien maintenant n nana ye n ko fo an ka kan ka falen kan in bɛ fɔ journal la a bɛ kalan école la a bɛ wari sanfɛ jamana ci bɛɛ bɛ k'a la Mali la n'i yɛrɛ tɛ kuma français la a bɛ kɛ i n'a fɔ i ma kalan ka taa sɔrɔ n'a sɔrɔ français mɛli de bɛ dɔnniya ko fɔ sani ka tɛmɛ o yɔrɔ yɛrɛ la an bɛ k'a fɔ ko Mali la nɔ depuis kalanso daminɛ la primaire ninnu na i bɛ k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ yen nɔ ko symbole o yɛrɛ bɛ ta ka yala maa o maa ni e y'i ka bamanankan fɔ symbole bɛ ta ka d'i ma ko fɛ bɛɛ ka kuma nanzarakan na est ce que a tiɲɛni ma daminɛ depuis o yɔrɔ la wa est ce que u tɛ k'an namala ni an yɛrɛ ka kan ye wa o tun ye sira de ye parce que mɔgɔ min ka diɲɛnatigɛ b'i bolo ngalama na i sago b'o la quoi o tun ye siraw ye walasa halisa ka an laɲugu an yɛrɛ la o de la tubabu y'a yira n na ko dɔnniya t'an ka kan na donc o kɔrɔ ye dɔnniya tɛ farafinna arabu y'a yira n na fana dɔnniya t'an ka kan na dɔnniya tɛ farafinna fo k'a yira farafinna ko farafin yɛrɛ ka kan tɛ se ka kɛ ka ala wele e ma ye hali mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko furu min siri cogo ka ɲi kosɛbɛ k'o ye arabu ka furu siri cogo ye k'a sɔrɔ arabu ka ko ni tubabu ka ko nana sɔrɔ anw bɛ yen farafin ka couleur noire ka kɔrɔ ni ninnu tilan bɛɛ ye maintenant symbole ninnu fo tun bɛ sisan n'o y'a kɛ yiri ye n'o tɛ fɔlɔ n k'u tun bɛ fali kunkolo de don mɔgɔw kunna k'i ye falikan fɔ e yɛrɛ k'a jateminɛ i ye si min kan min na ko n'i y'o fɔ k'i ye bagankan fɔ o yɛrɛ tɛ dɔgɔyalima ye yan an ka kilasi kɔnɔnaw ta i k'a lajɛ farafin de b'a fɔ a farafin ɲɔgɔn ma ko n'i ye bamanankan fɔ ko n b'i bila kɛnɛ ma o kɔrɔ ye tubabu ka colonisation mentale sera farafin na kosɛbɛ o ye fili de ye donc mun na sisan n y'a fɔ n ko ka kan in falen n'i y'anw ka sariya ta an ka sariyasun na sariyakisɛ 25nan o de b'a fɔ ko Mali ye kelen a tɛ tilan ko Mali ka kuma kɛ kan min lakodɔnnen don k'o ye français ye o de la Mali constitution bɛ français la Mali kiiri bɛ tigɛ français la ni maliyɛnw ye kalan kɛ a kalan bɛ taa laban Faransi Mali a jateminɛ hali anw ka kiiri fo anw ka magistraw ka t'o kalan Faransi ka sɔrɔ ka na kiiri tigɛ yan bon o taara jumɛn fɛ Mali bɛ ka baara kɛ ni Faransi sariya kɔrɔ min o sigira ni Français ka tabiya de ye Français ka tabiya la u ka kan min bɛbaga ka ca o ye français de parce que Faransi breton bɛ yen catalan bɛ yen alsacien bɛ yen corse bɛ yen o kan bɛɛ b'u fɛ yen mais o bɛɛ la François premier ko k'u ka français ta walasa u ka bɔ hakili jɔnya la u y'o ta ka développer o la ka tila ka na anw mara donc Algérie ale kiyara ale bɔra Mauritanie o kiyara o bɔra Maroc o kiyara o bɔra Tunisie bɔra Vietnam kelen Faransi de Vietnam colonisé ka Laos colonisé olu bɛɛ lajɛlen bɔra France ka kan na ka k'u yɛrɛ ye maintenant turu bɛ anw de la o de la ne ko an ka constitution na n k'u k'an ka kan dɔ yen nɔ kan min mɛnbaga ka ca Mali la bɛɛ b'a dɔn o ye bamanankan de ye et puis mɔgɔw k'a faamuya kan mɛnbaga min ka ca ta kun tɛ siya ko ye n'i ye Indonésie ta kan 600 de bɛ Indonésie kan 600 n b'a fɔ n bɛ segin a kan 600 langues o de bɛ Indonésie 302 langues o de bɛ Chine kan 302 o de bɛ Chine maintenant kan 13 o de bɛ Mali la denna fila kɛlen don ka kan 12 bɛɛ sɛbɛn k'a tɔ to kelen fɔlɔ i ɲɛ b'a la Chine olu ye mandarin ta denna fila o ye jumɛn ye denna fila ye cakɛda min ɲɛsinnen don an ka kanw kalanni ma i y'a ye o bɛ yen nɔ o bɛ a mɛnna mɔgɔ ye baarako la fo ka taa retraite la Inde ale ka kan ka ca mais ale walasa ka bɔ Angleterre bolo hakili jɔnya la a ye hindi bila ɲɛfɛ ka anglais tugu o la ka
kan mugan ani fila o de b'u ka sariya la ka taa sɔrɔ Angleterre de Inde ni Ghana colonisé mais bi Inde bɛ Ghana ɲɛ Belgique de Rwanda colonisé Rwanda tun bɛ français de fɔ Rwandaw nana y'u tɛ se ka développer français kɔnɔ u bɛ ka fɔ ɲɔgɔn ma ko rebelle les Tutsis et les Hutus ye ɲɔgɔn faga donc Rwanda nana français jigi k'u yɛrɛ ka kan bila ɲɛfɛ n'o ye Kini Rwanda ye k'o mɛn foroba la ka kalan o la ani ka anglais da o kan f'a kɛra ŋɔnɔ k'u ka langue officielle ye anglais donc olu fana développera ten ka tila ka kɛ jamana fɔlɔ ye farafinna min ye téléphone dilan u ka téléphone tɔgɔ de ko Marafone Rwanda de a bɛ dilan Rwanda de maintenant si ne ma min faamuya i b'a ka ko francophonie ɲɛmaayaso fɛnɛ ɲɛmaaya fɛnɛ bɛ Rwanda de fɛnɛ bolo nin waati in na voilà bɛɛ ye fɛɛrɛw ye ka se ka an minɛ n'o t'a lajɛ coup d'état kɛra IBK la Maliens ko k'u bɛ constitution de falen ko ka sɔrɔ ka taa transition na o constitution faleli kuma na mɔgɔ dɔw tun bɛ ka kanko kuma fɔ Faransi ni francophone jamanaw ye mun fɔ ko n'aw m'aw ka constitution to yen ko ka taa transition sigi k'an b'aw bɔ francophonie na o kɔrɔ ye jumɛn ye an b'aw ka langue officielle bɔ français la voix Africa la o ko k'aw ka kan bɛ sɔn ka kɛ bamanankan ye laɲini dun y'o de ye Assimi ninnu m'a faamu o de la n y'a f'i ye n ko gouvernement de transition in a ma na ni révolution y'a kun na population de bɛ k'u pousser k'u kɛ panafricain n'o tɛ panafricain tɛ u ma na n'a ye u kun na o ye fɔlɔ ye filanan Assimi ye bandaw bɔ yen o kɛra le jeudi u ko k'u ye Mali suspend ka bɔ français fɔ jamanaw ka ɲɔgɔn ye bɛɛ lajɛlen na francophonie ka toutes les instances u ye Mali sen bɔ a bɛɛ la mais lundi min dar'o kan Assimi taara kalan ka taa français la ça veut dire que Assimi même n'a pas compris l'histoire des langues il y avait yɔrɔ problème na parce que yɔrɔ in filɛ nin a ye ka gon quoi parce que an bɛ ka mun an ka mɔgɔ kalanenw bɛ mun de faamu indépendance personnelle i kelen ka yɛrɛtigiya o tɛ jamana ka yɛrɛtigiya ko fɔ quoi n'i ma miiri ka jamana ka indépendance ɲini ka d'a ma i tɛ se k'a ɲɛ ye i kelen kɔni i bɛ se ka kɛ i tɛ gulo mɔgɔ la i bɛ wari sɔrɔ i ka mobili b'i bolo i bɛ ka so sɔrɔ mais eso b'a jira ko jamana ye indépendant ye non donc kanw caya yɔrɔ la n b'a fɔ n bɛ segin a kan maliyɛnden fanba bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kan ba min na fɔlɔ o ye bamanankan ye ne ko n kan k'o bila ɲɛfɛ i n'a fɔ Sud-Afrique kan 11 de bɛ yen min mɛnbaga ka ca a bɛ fɔ o de ma ko africain mɔgɔ caman fɛ ko Sud-Afrique ka langue officielle ye anglais de africain de don mɔgɔ miliyɔn 6 de b'o fɔ o mana bɔ yen anglais mɔgɔ miliyɔn 4 b'o fɔ olu b'u ka mathématique k'o la u b'u ka physique k'o la u bɛ chimie k'o la u b'u ka dugukolo kalan o la u b'u yɛrɛ kalan o la u b'u ka baara bɛɛ lajɛlen k'o la ne fana ko Mali k'o de kɛ ala y'a jateminɛ mɔgɔ minnu bɛ campagne kɛ Mali la u bɛ campagne kɛ bamanankan na mais n'u ye fanga sɔrɔ u b'a yɛlɛma français la mun na depuis yen hɔrɔnya bɛ bafoué parce que jamana bɛ ka baara kɛ ni constitution min ye o bɛ français la donc n'i yɛlɛla i bɛ bamanankan bila i bɛ baara kɛ ni français ye donc i bɛ dogo mɔgɔ la mɔgɔ minnu y'i sugandi parce que a bɛ i n'a fɔ u bɛ fɛ ka min fɔ mɔgɔ k'a faamuya u b'a fɔ bamanankan na mais n'u yɛlɛnna u tɛ fɛ mɔgɔw k'u kɔrɔ dɔn o bɛ fɔ tubabukan na o bɛ fɔ tubabukan na bon o tubabukan a bɛ na ni kɔlɔlɔ jumɛn jamakulu n'aw tɛ kuma kan kelen na kelen aw denw minɛ cogo tɛ kɛ kelen o de la i b'a ye Mali autorités denw bɛ école ɲɛnamaw la maliyɛn tɔw denw bɛ école tiɲɛnenw na n'aw bɛ kuma kan kelen aw bɛɛ lajɛlen bɛ furakɛ dɔgɔtɔrɔso kelen dɔgɔtɔrɔso bɛ dilan cogo la min ka ɲi ka bɛn ni diɲɛ dɔgɔtɔrɔsow cogoya ye aw bɛɛ lajɛlen denw bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la o la armée bɛ équipé kosɛbɛ hali n'i y'a ye u b'a fɔ ko l'armée monte en puissance ko Mali kɛlɛkɛcɛw bɛ ka se sɔrɔ u ma se sɔrɔ fɔlɔ mais u bɛ ka se sɔrɔ mun de bɛ ka na n'a ye parce que mɔgɔ minnu bɛ fanga la olu tun sen bɛ kɛlɛ la nord la donc u ye tiɲɛ ye ɲindimi bɛ maa min na o tigi de senna ka teli ɲindimi fura ɲinili la mais adamaden n'i sen tɛ gɛlɛya min na a ka gɛlɛ i ka fura sɔrɔ o gɛlɛya la i ɲɛ b'anw ka gɛlɛya wuli cogo kun bɛna tɛ ka se ka wuli farafinna parce que mɔgɔ minnu kan ka farafinna gɛlɛya wuli olu farafinna gɛlɛya t'olu kan donc k'aw to ten sisan français de donnen don constitution na donc maa fɛn fɛn tɛ français ma olu bɛɛ bɛ kɛ bolokɔfɛmɔgɔ ye ni dun y'a lajɛ jamana si tɛ taa ɲɛ ni sɛnɛ tɛ Mali sɛnɛkɛlaw ye mɔgɔw ye min ninnu tɛ français mais donc u ka sɛnɛ tɛ don da la Espagne filɛ Espagne bɛ baara k'a ka kan na maliyɛn fɛn fɛn bɛ baara kɛ Espagne kɛmɛ sigi la a 80 bɛ baara kɛ foro de kɔnɔ mais olu de bɛ don da la yen nɔ fo ka tila ka na réalisation kɛ Mali kɔnɔ yan nɔ mais munna an ka sɛnɛ ma se ka don da la parce que sɛnɛkɛlaw bɛ kan min fɔ o tɛ constitution na baganmaralaw bɛ kan min fɔ o tɛ constitution na feerekɛlaw bɛ kan min fɔ o tɛ constitution na i ɲɛ b'a la donc k'o danfara to aw ni ɲɔgɔn cɛ walikan bɛ aw ka balimaya fara aw tɛ se ka ɲɔgɔn minɛ kɛcogo t'a la donc jamana bɛ retard min na a sɔrɔ yen nɔ ni walikan kalan de mais Aziz i bɛ k'a fɔ ko an ka wasabulon kɔnɔna la n'o ye assemblée nationale ye i bɛ k'a fɔ ko jɛ bɛ kɛ n'a ye mɔgɔ ka ta ka kɛ député hali n'a y'a sɔrɔ n'i ma kalan mais ministeriya mɔgɔ tɛ ta yen nɔ ni i ma kalan et pourtant député de dun bɛ yen nɔ ka ministre ka baara kelen kɔlɔsi est ce que e sera k'o fɛnɛ faamu est ce que maa kalanbali e yɛrɛ bolo
waati ka sira jɔrɔ ka da fɛnɛ ma gouvernement kɔnɔna la ka se ka a ka kodɔn bila jamana ka baara kɔnɔna la. Voilà, Franci filɛ nin Franci fatɔ bɛ kuma français la den fitinin mana bange a tɛ kan foyi dɔn a bɛ français in de dɔn i m'a ye f'a bɛ kan kɔnɔ k'u ka denw ni dɔnniya bɛ wolo a bɛ i n'a fɔ chinois den san 5 b'a ka ci bɛɛ fɔ mandarin chinois la gɛlɛya t'a la o tɛ yan bon n'i y'anw ta lajɛ mun na mɔgɔ minnu ti français mɛn an b'a fɔ k'olu ye mɔgɔ kalanbaliw ye ka taa sɔrɔ Mali bɛ ka girin Russie nɔfɛ Russie ti français mɛn donc o kɔrɔ ye Russie ye mɔgɔ kalanbaliw de ye chinois dun olu fana ti français mɛn maintenant mun de bɛ yen qu'est-ce qui se passe mɔgɔ minnu ti français mɛn ni e kɛra ministre ye e ka ministeriya gafe bɛɛ bɛ na tubabukan na donc e tɛ tubabukan mɛn donc a bɛ yira ko e ye kunfin ye donc e bɛ bɔ yen ka taa sɔrɔ faamuyali min b'e la o tɛ mɔgɔ kalannen dɔw la parce que kalan ni kodɔn tɛ kelen ye a bɛ i n'a fɔ Segu sira ani Segu o tɛ kelen ye dɛ sira min b'i lase Segu ani Segu o tɛ kelen ye donc kalan de bɛ adamaden lase dɔnniya ma ɲɛ b'a la a bɛ i n'a fɔ kan fana ani kodɔn kan ye sira min b'i lase kodɔn ma mais kan tɛ dɔnniya ye abada ni kan ye dɔnniya ye o kɔrɔ ye spécialité man kan tɛ ka caya yɛrɛ bɛɛ ka kan k'a fɛn tɔgɔ la dɔn ɲɛ b'a la kan ni dɔnniya tɛ kelen donc an kɛlen don ka kan de kɛ dɔnniya ye yan o de b'a to ni i ti français mɛn ministeriya i t'a sɔrɔ n'o tɛ jateminɛw la Mali ministre dɔ tun bɛ yen a tun ti français mɛn o tɛ yan ne ma bɔ kalama dɛ Musa Tarawele ka wagati ni docteur nana sisan ko an mago bɛ nin minɛ nin minɛ na ale t'a ka spécialité foyi da kɛnɛ kan k'a yira ko non e ko ko nin den 5 nin den 2 b'a bɔ parce que moi-même je suis spécialiste en la matière ale t'o fɔ a b'a ye nin den 5 de b'aw ka ci ɲɛnabɔ e b'a fɔ awɔ a b'o fɛnkɛ kɛ k'o den 5 bɛ ɲini k'o d'aw ma a bɛ baara kɛ o y'a ye k'a fɔ ko ministre de ka baara kun ka ɲi ni tɔ bɛɛ ta ye an ka sɛnɛ ministre lajɛ i bɛ taa sɔrɔ a tɛ foyi dɔn sɛnɛko la sɛnɛkɛlaw mana wɔsi tile kɔrɔ ka ɲɔ min ni kɔɔri min sɛnɛ ale bɛ n'i jɔ dɔrɔn o bɛ kɛ gafe ye k'o d'a ma a b'o kalan tubabukan na dɔrɔn a panna a bɛ yala VUT kɔnɔ a denw bɛ lahala ɲuman na ka tɛmɛ sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kan k'a sɔrɔ sɛnɛkɛlaw de ka ci ɲɛfɔli la ale ye VUT boli i b'o faamu cogo di a bɛ i n'a fɔ wagati dɔ kɛra Mali la mɔgɔ min tun bɛ commission de défense ɲɛma assemblée kɔnɔ a tigi tɛ foyi dɔn tennis ko la a tɛ foyi dɔn militaire ka ko la donc o kɔrɔ ye n'an bɛ baara k'an ka kan na wariko in bɛ bila kɛrɛfɛ ni ne ka di n ye wa n bɛ nin de dɔn o de bɛ na donc o la i b'a ye k'i ka IFM diplôme sɔrɔ ka UG diplôme sɔrɔ ka FASI ta bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'a fɔra ko sapeur pompier bɛ i bɛ taa déposer yen n'a fɔra ko min bɛ i bɛ taa déposer o bɛ dabila o la a ka école bɛ yɛlɛma o de la sisan ka kɛ baara kalanyɔrɔ a bɛ bɔ kan kalanyɔrɔ la aw bɛ ka munumunu o ko dɔrɔn de kɛrɛfɛ hali transition bɛ munumunu na u bɛ nin fɛn fɛn na nin tan nin bɛɛ ye nin kelen de ye o de la u bɛ fɛ ka Côte d'Ivoire sɔrɔsi ko in kɛ diɲɛ wuli ko y'an bolo Côte d'Ivoire tɛ se ka Mali bali ka taa ɲɛ Mali tɛ se ka Côte d'Ivoire bali ka taa ɲɛ maliyɛnw k'u ɲɛsin u ka jamana ma dɔrɔn point barre mais wariko ani bon wariko an b'an sinsin o kan kosɛbɛ dɔw b'a la fɛnɛ ko k'a falen n bolo e yɛrɛ fɛnɛ hakilila ye est ce que Mali yɛrɛ kelen pe ni espace kɔnɔna la UEMOA CEDEAO kɔnɔna la Mali kelen pe bɛ se k'a ka wari créer a yɛrɛ ye wa n'a bɛ se k'a kɛ cogo di i b'a dɔn min ka di i b'a dɔn ne bɛ physique théorique de kɛ physique théorique sigilen tɛ foyi kan ka diɲɛ fɛnw dannen don cogo min na Ala ka dan cogo la k'olu kalan k'u bɛnkan dilan mati sira kan k'a kɛ dɔnniya ye k'a koron ka don classe kɔnɔ theoretical physics o tɛ yan n bɛ hakilina fɛn fɛn f'i ye n b'a misali d'i ma CEDEAO jamana bɛɛ ta Ghana b'a la Ghana ni maa si tɛ wari sugu kelen don kelen Guinée b'a la Guinée ni mɔgɔ tɛ wari kelen don Nigeria a ka naira b'a bolo o tɛ yan mais mun de la francophonie minnu bɛ Afrique de l'Ouest la a bɛɛ lajɛlen bɛ wari sugu kelen dun mais n'i y'a wariw lajɛ kosɛbɛ i bɛ taa sɔrɔ fana u tɛ kelen ye Côte d'Ivoire ka franc CFA ni Mali ta tɛ kelen ye Mali ta ni Niger ta tɛ kelen ye Niger ta ni Burkina ta tɛ kelen ye danfara jumɛn b'u cɛ de maintenant olu fana ta ni Gabon ta tɛ kelen ye n'i ye Côte d'Ivoire franc CFA lajɛ i b'a dugumala lajɛ A sɛbɛnlen don sanfɛ o kɔrɔ ye ko ni série dilanna Côte d'Ivoire de kama D sɛbɛnlen don Mali ta duguma maintenant n'i bɔra yen sisan ka taa Gabon olu ta dessin n'an yɛrɛ ta tɛ kelen ye jamana 14 de bɛ yen Faransi kelen de jɔlen don n'olu ka wari ye ni Faransi tɛ ne t'a jamana dɔn diɲɛ kɔnɔ k'a kelen jɔlen don ni jamana 14 ka wari garantili n'a dilanni ye cogo di a misali ta aw mɔgɔ 10 kɛmɛ b'aw bɛɛ bolo o tɛ yan ni aw bɛɛ ye 40 bɔ a ka kɛmɛ la k'a di ne ma ne ta bɛ kɛ joli 200 aw ta bɛ kɛ 60 de ye aw jɔn bɛ se ka wariko kuma fɔ ne ɲɛna aw jɔn bɛ se ka wariko kuma fɔ ne ta ka ca n'aw bɛɛ ta ye 40 mɔgɔ 100 o tɛ 400 yɛrɛ ya donc ne ta ye 400 n'a ta ye 60 ye donc ne ka wari ka ca n'aw ta ye o de la i tɛ colonie française si ye k'a bɛ se ka Faransi concurrencer wariko la o yɔrɔ ninnu ma se yɛrɛ ka taa université la k'o faamu i ɲɛ b'a la bon an bɛ se k'an ka wari bɔ wari bɛ jamana ka indépendance de ko fɔ mais n'i y'an ka wari lajɛ a kɔrɔ
franc des colonies françaises d'Afrique France ka farafina jɔn jamanaw ka wari an dun bɛ san o san 22 septembre hali ɲina u bɛna fêter ko fête de l'indépendance c'est du faux président yɛrɛ b'i labɛn ka t'i sigi o kɛnɛ kan ka taa sɔrɔ wari min bɛ ka kɛ ka président yɛrɛ sara sɛbɛnlen don kan ko jɔn jamanaw ka wari et le président fête la fête de l'indépendance o de tɛ démonstration par absurde ya o tiɲɛ t'o kɔnɔna na o de la Mauritanie y'i bɔ francophone na diɲɛ bɛɛ ɲɛnɛ k'i tigɛ ka bɔ franc CFA la k'a ka wari ta k'a kɛ ogiya ye a ka wari ka girin n'an ka wari Maroc ka wari ka girin n'anw ta ye sanu de bɛ kɛ ka wariw garanti hali an ka sanu bɛ cɛ ka taa bila trésor français de la mais n'i dun y'a lajɛ Mali de ye jamana sabanan ye farafina bɛɛ sanu bɛ min bolo ni bɛɛ ye o tɛ ya o kɔrɔ ye Mali ka sanu kan ka caya ni Tunisie ta ye mais Tunisie ka wari ka girin ni Mali ta ye ɲɛ b'a la et puis n'an ka kuma fɔ non ko Mali kan ka wagati jan dɔ de kɛ non jamananin dɔ bɛ yen ko Timor Leste dɔw b'a fɔ ko Timor Leste a filɛ Indonésie kɛrɛfɛ Portugal y'a colonisé a y'i bɔ Portugal bolo Indonésie y'a mara a y'i bɔ Indonésie bolo 2002 tout près a ye indépendance ta 2002 yanni u b'u ka indépendance fêter u y'u ka langue bɔ Indonésie ka langue la k'u ka wari ta u ka wari ka girin ni Indonésie ta ye u ka wari ka girin ni anw yɛrɛ ta ye ni ma fili 84 de francs CFA ko ninnu donna sen na 84 jamananin dɔ bɛ yen ko Brunei o fana bɛ Indonésie kɛrɛfɛ o fana y'a ka indépendance ta o ka dɛrɛmɛ kelen ka ca n'anw ta ye pam Russie ka wari b'a bolo Europe olu bɛ jɛ u ka wari la Chine ta b'a bolo Japon Nippon o ta b'a bolo Vietnam ta b'a bolo Thaïlande ta b'a bolo Malaisie ta b'a bolo Singapour ta b'a bolo n ko Mali ye indépendance ta ka san 5 de kɛ Singapour y'a ta mais bi voiture autonome bɛ Singapour i bɛ don a kɔnɔ i bɛ taa yɔrɔ min na i b'o fɔ chauffeur t'a la i b'i connecté téléphone yɛrɛ wifi la mobile wifi la a bɛ taa n'i ye i b'i ka fɛnw jaabi olu ka dilannen u yɛrɛ ka dilannen Singapour de ye jamana filanan ye robotique la diɲɛ kɔnɔ après le Japon o la Japon de ye jamana filanan ye diɲɛ kɔnɔ mobile dilan na après Allemagne ka taa sɔrɔ Japon ni Singapour tile kelen ma savant sɔrɔ mobile dilan na mais Aziz i bɛna ye k'a fɔ ko génération dɔw bɛ yen nɔ i n'a fɔ an ka génération par exemple an minnu bangera nanzara kalan kɔnɔna la ka kɔrɔbaya kɔnɔna la ka école yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ kɛ n'a fɔra ko an ka basculer sisan bamanankan na a bɛna se ka kɛ cogo di an dɔw bɛna kɛ cogo di sisan b'o jaabi n bɛ na i ma n bɛ wari in t'a bɔ yen o de la i b'a ye an ka wari la n'an y'a fɔ min ma ko 2000 i b'o sanfɛla lajɛ i bɛ taa sɔrɔ 10 de sɛbɛnlen don 10 000 kɔrɔ de ko 10 maintenant 2000 kɔrɔ de ko 2000 an m'a fɔ wari ma ko dɛrɛmɛ 1 o dɛrɛmɛ 5 de 5 francs jɔn jamana dɛrɛmɛ 5 maintenant maliyɛnw bɛ ka boisson san 200 de k'u bɛ ka boisson san 40 200 ye 200 de ye maintenant an m'a fɔ wari ma ko 200 1000 sɛbɛnlen d'o kan 200 ni 1000 danfara i ka danfara lajɛ 400 de danfara b'u cɛ 800 danfara de b'u cɛ maintenant an m'a fɔ wari ma ko 100 o ye 500 ye 500 000 e ma bɔ dɔn kunna ko 200 k'o de ye miliyɔn 1 o tɛ tiɲɛ diɲɛ jamana si 200 tɛ miliyɔn 1 diɲɛ yɔrɔ si ça c'est faux et archi faux o tɛ tiɲɛ i ɲɛ b'a la donc n'an nana an ka kan na an ka dɛrɛmɛ 1 bɛ bɛn franc CFA 25 francs de ma parce que anw de ka dugu jukɔrɔ nafolo bɛna bila an ka banque la k'a garanti o banque fana jɔli la an ka architecte de bɛ baara sɔrɔ an n'an ka maçon parce que an kan ka bɔ a français ko la k'a kɛ ni min bɛ se min na k'o baara kɛ tubabukan na kana don mɔgɔ ni dayirimɛ cɛ tuguni bien an tɛ se ka don a kɔnɔ o kɔnɔ kosɛbɛ quoi parce que datu fifin bɛɛ tɛ b'a wolomana bon hali dɔw bɛna ɲininkali kɛ k'an ka wari dilan o tɛ problème ye jamana kɔnɔ dɔ de bɛ farafinna o bɛɛ b'u ka wari dilan o yɛrɛ Algérie b'a la Maroc b'a la Égypte b'a la Ghana b'a la Nigeria b'a la Tanzanie b'a la u yɛrɛ b'u ka wari dilan ni RDC u yɛrɛ b'u ka wari dilan u fɛ yen u ka jeunes de b'a baara sɔrɔ mais an ka wari bɛ dilan français jeunes bɛ baara sɔrɔ maliyɛnw bɛ taa chômage la an ka carte d'identité tun bɛ dilan yen français jeunes bɛ baara sɔrɔ maliyɛn jeunes bɛ taa chômage la e b'o faamu cogo di o de la u b'a fɔ ko jamana chômage k'u b'o ta k'o da président dɔ kun non n ko président m'a yɛrɛ don école la a ka mɔgɔw de y'a don an tora hakili jɔnya la walasa n'an kɔrɔla an ka se hakili jɔnya baara kɛko ɲuman na n'an m'o k'o kɛ population bɛ taa gɛn ka bɔ fanga la k'an kɛra tubabu jɔn ye kana ɲinɛ k'an signaler dɛ n'an sera loi électorale ma an m'a yɔrɔ ɲɛfɔ maintenant mɔgɔ minnu ye tubabukan kalan olu yɛrɛ yɛlɛma ka di bamanankan na ka tɛmɛ minnu ma tubabukan yɛrɛ kalan cogo di Mali la i bɛ maa fɛn fɛn k'a bɛ kuma télé la bamanankan na a jateminɛ a tilan bɛɛ ye école kɛ mais u nana ye école yɛrɛ olu yɛrɛ ye sira min kalan u tigɛlen don o la yɛrɛ a bɛ n'a fɔ ne ye ça veut dire que ne ye français min kalan n tigɛlen don o la n'o tɛ n tun bɛna n sigi de k'a bɛɛ fɔ français la ou bien anglais la mais ni n kun y'a k'o la a ci kun tɛ taa yɔrɔ jan fo ka s'aw ma aw ka ne invité Mali téléso fɛn fɛn lamɛnlen don bi a tilan bɛɛ bɛ kuma bamanankan de la jama fanba b'a dɔn min bɛ ka kɛ jama bɛ k'u lamɛn maliyɛn dɔnkilidalaw bɛɛ kɛra star ye bamanankan de la n'i y'a daminɛ la diva yɛrɛ non la diva fɛnkɛ Safi Jabate bamanankan
Oumou Sangare bamanankan, Salif Keita bamanankan, Milimo bamanankan, Malagé m'a fɔ kosɛbɛ bamanankan ɲɛ donc olu bɛɛ ye tɔgɔ sɔrɔ ka diɲɛ stade baw fa bamanankan de la Mali diinɛmɔgɔ min lamɛnlen don kosɛbɛ n'a ka jamaw ka ca kɛmɛ sigi la 80 b'a ka ci fɔ bamanankan de la donc an minnu ye tubabukan kalan an bɛ retard gɛn k'a minɛ cogo di parce que an t'a dɔn k'an bɛ retard la o san 8 8e na u bɛ taa tɔn tɔgɔ f'i ɲɛna tubabukan na ko le criquet o mana bɔ u bɛ basa kala i kun o mana bɔ ye firifirini 9e na u bɛ kolotuguda kalan kolotuguda a b'o kalan mais n'o fɔra i ye i ka kan na tu n'as pas à bicher maintenant mɔgɔw ka fɛn dɔ faamuya ka kalan kɛ kan na ni ka kan kalan o tɛ kelen ye ka kalan kɛ kan na to learn in a language and to learn a language there is a difference between the both ka kalan kɛ kan na ani ka kan kalan o tɛ kelen ye misali la an bɛ anglais kalan cogoya min na o de ye ka anglais kalan ye i b'a ye an bɛ anglais grammaire de kalan ka se ka foliw ni dumuni kɛcogo fɔ a la o de ye ka kan kalan mais k'i ka histoire ɲɛf'i ye français la ka français yɛrɛ matière n'o ye grammaire ye k'o kalan k'i ka bio ɲɛf'i ye français la ka mati ɲɛf'i ye français la k'i ka géographie n'i ka fɛn bɛɛ ɲɛf'i ye français la o de ye ka kalan kɛ français la o kɔrɔ ye e ye français de ye i ɲɛ bɛ problème na i bɛ yɔrɔ jamana yɛrɛ de histoire dɔn mais i t'i yɛrɛ t'a dɔn o de la Mali la duguma kalansow la o y'a sɔrɔ an hakili ma dayɛlɛ o bɛ l'empire du Mali ninnu kan kun mais n'an bɛ ka se universitéw ni lycéw la o tun bɛ mun de kan kun États-Unis Chine France o y'a sɔrɔ a hakili bɛ ka dayɛlɛ donc a b'aw yɛrɛ to yen a bɛ waliko ta maa fɛn fɛn ye waliko defa a bɛ ɲinɛ a yɛrɛ kɔ o de la Faransi yɛrɛ kun ɲɛlen don a yɛrɛ kɔ dans le temps fo Allemagne kun b'a ka wari dilan ka d'a ma a nana ye Allemagne bɛ ka min k'ale la ça c'est un dictat nin tɛ bɛn a ko k'Allemagne k'ale k'i sen bɔ ale ka wariko la Faransi tun bɛ langue wɛrɛ de fɔ a y'a ye o t'ale développer u y'o bila u ye ɲɔgɔn faga o kan u y'o bila u y'u ka langue ta i ɲɛ b'a la an fana kan ka o kelen de kɛ donc min ninnu ye école kɛ traduire dɔrɔn de bɛ yen misali la niveau géographie géo ça veut dire la terre graphie c'est le dessin donc géo o ye dugukolo ye graphie o ye ɲɛgɛn donc dugukolo ɲɛgɛn o de la u b'a d'aw ma papier la a b'a ye n'a ye bulalama ye yɔrɔ min na ji bɛ yen n'a ye binkɛnɛ ye yɔrɔ min na bin bɛ yen yɔrɔ tɔgɔ o tɔgɔ yɛrɛ o bɔn ka ban binkɛnɛ n'a ye bilenman ye yɔrɔ min na kulu bɛ yen n'a ye nɛrɛmuguman ye yɔrɔ min na cɛncɛn bɛ yen n ko géographie de la u bɛ joli ba kalan kun ko ba belebeleba fila de bɛ Mali jiko mago ɲɛ joli ba ani Sénégal ba mun ni mun bɛ k'a sanfɛ jɛgɛmɔ bɛ k'a la sɛnɛ bɛ k'a la dugutaga bɛ k'a la mais ni nin fɔra i ɲɛna i bɛ nin durusiya 9e na defu la u y'a fɔ denmisɛnninw ɲɛna ko sɛnɛfɛn dɔ kɛlen don ka tɔgɔ duman di Mali ma diɲɛ kɔnɔ k'o ye sɛnɛfɛn jumɛn ye ɲininkali fɔlɔ filanan mun ni mun de bɛ bɔ sɛnɛfɛn in na sabanan a bɛ sɛnɛ yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn mais hali mɔgɔ minnu ma taa ekɔli la n'i y'a f'u ɲɛna u yɛrɛ bɛ sin k'a ye fɛn min ko dɔn quoi k'u bɛ taa Mali ekɔlidenw ɲininka ko Mali jamana mɔgɔ min ye Mali jamana marabaga fɔlɔ a masakɛ fɔlɔ k'a tɔgɔ u b'o fɔ an ye a ye mara kɛ waati jumɛn ka taa waati jumɛn mais furu bɛ kalan kun 8e na ni furu fɔra i ɲɛna i ka kan na ko furu ye ka cɛ ni muso di ɲɔgɔn ma sariya ɲɛma furu banna ko walasa furu ka siri bɛnkan minnu bɛ yen furuden cɛman ni musoman u bɛɛ lajɛlen kan ka na ni seere kelen kelen cɛman sisanga kan ka daminɛ san 21 ka yɛlɛ musoman kan ka daminɛ san 18 ka yɛlɛ mais n'o fɔra i ɲɛna i ka kan na e bɛ mun leçon durusi et puis i bɛ ɲininka a la i b'a sɛbɛn mais an b'o ta français la k'o durusi su kɔnɔ ka i n'a fɔ 4e année la denmisɛnninw bɛ taa muru durusi maintenant ka tila tuguni ka 0 sɔrɔ o la i bɛ redoubler k'i kɛra vaurien e bɛ taa mécanique kalan san 2 i bɛ tila ka t'i ka professeur min ko k'i kɛra vaurien e bɛ t'o ka moto dépanner professeur ka doctorat ye mun ye sisan hein donc gɛlɛyaba de bɛ yen langue ye problème ba de mais mɔgɔw t'a dɔn quoi parce que mɔgɔw ka laɲini ye k'an ka to ten n'a sɔrɔ Faransi kuma an bɛ Albert Einstein ka théorie kalan Albert Einstein tɛ français ye o mais mun na an bɛ Albert ka bɛnkanw kalan français la parce que français dɔ de y'a yɛlɛma u ka kan na donc an fana ta mun na an t'a yɛlɛma an ka kan na hein donc i ɲɛ b'a la donc mɔgɔ kalannenw kana jɔrɔ traduire dɔrɔn de don wa a bɛɛ kɔrɔ dɔn et puis n'a bɛ fɛn traduire a ma se aw k'a bɛɛ falen misali la téléphone ye latin de a kɔrɔ yɔrɔ jan mankan mais français y'a ta ko téléphone ka sɔrɔ u ka kan tɛ anglais b'a wele ko téléphone u ka kan tɛ russe b'a fɔ téléphone ma de ko téléphone n'an bɛ atome kalan russe b'a fɔ proton ma de ko proton k'a fɔ neutron ma ko neutron k'a fɔ électron ma ko électron mais u bɛ baara kɛ n'u ka kan ye n t'a dɔn n'an bɛ ɲɔgɔn faamu Indonésie b'a fɔ passeport ma de ko passeport k'a fɔ mathématique ma ko mathématique Japon b'a fɔ terimuso ma de ko girlfriend en anglais girlfriend u b'a fɔ cours ma an bɛna cours minnu ta ko coolus parce que japonais tɛ se ka r fɔ u ye cours in faamu jumɛn fɛ anglais minnu ye domination k'u ka yɔrɔ fan fɛ anglais de nana ni cours ye donc u tora ka ta cours i ɲɛ b'a la donc a bɛɛ traduit kun tɛ par exemple n'i ye sinus ta mathématique la professeur tɛ sinus kɔrɔ dɔn
u y'a kalan ten sunni an ka kalan bɛ n'a fɔ kuranɛ kalan quoi kuranɛ jigira fɛn tɛ fara kan fɛn tɛ bɔ a la an fana bɛ kalan kɛ ten an bɛ taa français an bɛ doctorat sɔrɔ an bɛ na an tɛ fɛn fara kan an tɛ fɛn bɔ a la sunni n'i ko k'i b'a traduit en français a bɛ bɛn pli de ma le pli fini pli quoi donc français ma sɔn k'a traduit a y'a to sunni la ka kusunni to kusunni la donc an fana k'o to la in ten an ka baara kɛ n'o ye professeur b'o de dɔn mais médecine na n'u bɛna tɛgɛ kalan n'u yan'u ka taa fɔ ko lamɛn u k'a fɔ ko tɛgɛ dɔrɔn ko tɛgɛ n'i ye mɔgɔw ta kɛmɛ kɛmɛ sigi la 99 bɛ yen o bɛɛ lajɛlen tɛgɛ ye tɛgɛden kɔni 5 ye tɛgɛden kɔni kumaba b'a la nin b'a la sɔni b'a la tugudaw b'a la mais est-ce que an bɛ ka ɲɔgɔn faamuya bon tuma min na tubabudenw bɛ tila nin kalan na f'u bɛ tɛgɛ opéreli ni ɲɛw ɲɛdɔn o y'a sɔrɔ an bɛ k'a kalan olu ka kan na i n'a fɔ an ka sɛnɛkɛlaw u bɛ malo tɔgɔ kalan fɔlɔ français la ka ji tɔgɔ kalan français la ka sɔrɔ ka taa malo sɛnɛ kalan français la mais o y'a sɔrɔ tubabudenw tilala la maintenant f'olu bɛ ka malo bɔ ka dun 10e année école dɔ taara ka CJ di yan u k'u ma k'u ka sɛ kasikan de ɲini français la quoi tubabudenw bɛ ka sɛ mara ka sɛfan ni sɛ dun e bɛ ka sɛ kasikan ɲini olu ka kan na e bɛ kun olu la cogo di mais an ka lajɛ sa o de la université b'an fɛ yan pendant des années u ma se ka bɛnkan foyi sigi sen kan a fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ taa tubabuw fɛ parce que anw tɛ miiri an ka gɛlɛya kan ka wuli o de la an ka jamana sariya ko bɛ i n'a fɔ ni ne ye ka samara ta ko n b'a don n sen na ko 2 don n b'i ka samara tigɛ k'a bɛn n sen ma walima n bɛ n sen tigɛ k'a bɛn i ka samara ma bon ni n bɛ fɛ ka baara kɛ ni hakili ye ne bɛ i ka samara tigɛ k'a bɛn n sen ma mais n'i bɛ fɛ ka baara kɛ ni farikolo ye ne bɛ n yɛrɛ de sen tigɛ k'a bɛn e ka samara ma o de la Mali taara Faransi constitution ta k'a yɛrɛ koron ka don Faransi constitution da fɛ ka sɔrɔ k'a fɔ k'olu tabiya tiɲɛna an bɛ t'o fɔ jɔn de ye o de la Mali bɛ crier jɔn de bɛ kuma an bɛ wuli tuma bɛɛ ko tubabuw k'an respecter tubabu dɔ ye ka marché ko farafin k'ale bonya tubabu y'a yɛrɛ don da la dɔrɔn farafin bolila a nɔfɛ farafin fana k'a yɛrɛ don da la dɔrɔn c'est tout o yɔrɔ faamuna komi an ka babu bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma donc minute 3 kɔnɔna la i bɛ se k'i ka yeta fɔ an ɲɛna loi électorale e y'a faamu cogo di en 3 minutes u ye loi électorale sigi ni siran ɲɛ min ye ne ɲɛ b'a la u ma taa ka dan kɛ a bɛ n'a fɔ i bolila siran cɛman ɲɛ ka t'i yɛrɛ da musoman ma u ko k'u kan ka sariya in sigi tan tɔ ko walasa Mali kana bi tubabu jɔn wɛrɛ bolo o ye i n'a fɔ a bɛ fɔ mot dɔw ma français la ko les propagandes a bɛ mɔgɔw lasɔn hakilinaw kan ka sɔrɔ a sinsinnen tɛ o y'o de ye cogo di aw ko bɛnkan min sigi kun ye k'a kana bin tubabu jɔn dɔ bolo mais o bɛnkan yɛrɛ sigila tubabu jɔnw ka bɛnkan sigi cogo la Mali loi électorale assemblée la u y'a bɛɛ voté français la ka sɔrɔ ka t'u jɔ sebe da la ka kuma n'an ye bamanankan na ko parce que kan walasa an ka ɲɔgɔn faamu o tuma min voté an tɛ fɛ k'o faamuya han jamana kuturu min bɛ ka baara kɛ Faransi ka constitution kan n'o ma laban français jɔn dɔ bolo o bɛ laban jumɛn bolo o de la ne ko n ka mɔgɔ ninnu mana falen u mana ni falen ni miirina ye u kunna quoi n ko Ayatollah ye Iran marche de kɛ Iran ka na ni révolution ye ka Iran falen n ko Iran tun bɛ sɛbɛnni kɛ ni o wali sɛbɛnni wɛrɛ de u y'u ka langue ta min kɛ u taara Turki tun bɛ ten tɔ mais anw de t'i fɛ ka ɲɔgɔn kunnafoni o de la loi électorale ne tɛ n sɔnni sisan ka Mali problème to ye a ye loi électorale ta o a ma ta o jamana mana kɛ cogo o cogo a bɛna laban dɔ bolo min kala bɛ ta ka min sigi o tɛ yan n'o tigilamɔgɔ ka baara kɛ da la n'a fɔra k'e ka baara kan ka kɛ français la a tigi bɛ baara kɛ français la école bɛ na français la retard bɛ to yen nɔ hali n'a y'a ka wari falen siɲɛ 50 k'aw ka kan to français la a ka wari bɛ na français la donc Faransi fana b'a contrôler parce que ni mɔgɔ b'i ka kan contrôler a b'i ka fɛn bɛɛ contrôler o de la an ka fɛn fɛn tubabuw da b'a la e m'a ye hali an ka simple réseau orange o y'u ta ye total o y'u ta ye Mali yɛrɛ tɛ a la jumɛn o de la gɛlɛya bɛ don jamana kɔnɔ maa si tɛ se k'a dabila maa si tɛ se k'a bali parce que anw tɛ yen anw sigilen don dɔrɔn ni tubabuw ye retombé min bila ka jigin pass me down n'u ye min d'anw ma dugu ma an b'o de minɛ a bɛ fɔ o de ma ko des pass me down c'est comme les fripiers yuguyugu ninnu on les appelle en anglais des pass me down e tilala e b'a di ne ma an ni tubabu ninnu bɛ ten donc an ka kan k'a dɔn de ko an ka responsabilité k'an ka ko tigiya t'an bolo k'an jɔ an jɔyɔrɔ la gɛlɛya min bɛ yen ka miiri a kan ka wuli c'est comme ça c'est pas sorcier o tubabu ye constitution sigi n'u y'a sigi ka bɛn ni u yɛrɛ ka gɛlɛya wuli cogo di c'est comme olu miirila ka fura sɔrɔ u ka ɲɛdimi na yan'anw bɛ miiri ka fura sɔrɔ an ka sen dimi na an taara olu ka ɲɛdimi fura ta k'an bɛn'o k'an ka sen na o de la o de ye k'u ka constitution ta k'a fɔ k'an bɛ baara kan ka tila ka développer mɔgɔ minnu b'o constitution maîtriser olu bɛn'u jɔ ko non ko constitution tɛ se ka falen tan ko constitution yɛrɛ kɔnɔna de ko to kuma constitution de y'a yɛrɛ sɛbɛn o texte tɛ diɲɛ kɔnɔ min y'a yɛrɛ sɛbɛn hali kuranɛ adamadenw de y'a sɛbɛn donc an ka na ɲɔgɔn bila olu ko sugu ninnu kɔnɔ donc ne tɛ sɔnni sigi loi électorale fɛn ninnu kan n'o tɛ yɔrɔ caman b'a la u b'u jɔ ko ni mɔgɔ minnu bɛna sugandi k'u b'u kale u bɛ kalen kan min ta u b'u kale mun de la ɛ n ye n kale i y'i kale mun de la ne hakili la i dalen don fɛn min na i bɛ kale o de la n'i dalen don gɔndɔrɔ ni sanɛ la n ye n kale gɔndɔrɔ ni sanɛ la a ko n ka video kɛ miniti 10 kɔnɔ n'i ma se k'a k'o kɔnɔ gɔndɔrɔ ni sanɛ kana to n na ou bien n ye n kale kuranɛ la ko n ye silamɛ ye n'i ma se k'a kɛ nin kɔnɔ kuranɛ kana to n na ou bien n ye n kale jamana yɛrɛ sariya la n'i ma se ka nin kɛ ni ɲangili min ka kan y'o kɛ n na mais n ye n kale dɔrɔn kɔrɔ t'o la o
président ka kalenka la je jure devant Dieu et les hommes. Mais c'est fait devant Dieu et les hommes, c'est les hommes qui vous assistent là. Et kokoro. Moko eti assisté là. Et a foi ma foi au dedo. I kan gi kalen fin de la bara min kalfali la ni ma se ko bara minen fa nyangili min kan ga dai kan o ka dai kan o kan go kalo de la. Anga wati sera kiba nafa ka bongo jugu wati sera nga babu tina da nin dɔrɔn ma nela sɔnna ma donna natɔla an bɛna wuli ka jɔ kɛ tuguni ka tila ka segin ka na ka kɛɲɛ ni an ka jamana actualité ka se ka masala halisa parce que i bɛ kuma minnu fɔ kolo ka girin kojugu a faamali fɛnɛ an b'a ye k'a fɔ ko a ka nɔgɔ maliyɛnw fɛnɛ ma kosɛbɛ kosɛbɛ donc an tɛna dan nin dɔrɔn ma nela sɔnna ma an bɛna wuli ka jɔyɔrɔw sabati ka na i ka kuma kuncɛ kuma mɔgɔw ka ja ninnu cari fo a ka lase maaw ma min ninnu sugantilen don ka sariya kura sɛbɛ ko an y'u lakodɔn finman jɛman ninnu ni maître Konare ninnu an y'u lakodɔn k'u to bamanankan fɔ de la donc k'u k'an ka kan don constitution na o de ye indépendance kura ye n'o tɛ o kelen don maintenant politique kɔrɔ nin jeunes k'a lamɛnli dabila parce que ni mɔgɔkɔrɔba ninnu ka politique tun bɛ se ka jamana ɲɛ bi tun man kan tɛ k'an sigilen sɔrɔ Mali kura ko kuma na hali k'a fɔ ko kan ka ca i b'a ye sɔsɔliw de don ten dɔrɔn n'o tɛ Mali kura kɛra français ni bamanankan de la siya ma kumaw o ye mɔgɔw ka wakili latigɛ PM ka kuma kan kanko in filɛ nin ye mɔgɔw caman m'a faamu mɔgɔ caman bɛ u kalan don mun m'a faamu kosɛbɛ fo yɔrɔ la i b'a ye mɔgɔw b'a fɔ ko non ko kan tɛ dɔgɔtɔrɔso jɔ ka taa sɔrɔ minnu bɛ baara kɛ n'u ka kan u ka dɔgɔtɔrɔso ka ɲi n'anw ta ye ɲɛ b'a la donc mɔgɔw ka ja ninnu cari kosɛbɛ a n'u ka jamana